Ni bamaye belani takanyeshi jitige kuru danka ma somi kaja odeye kishibaye nega kanya muwa sanga bisbabe aka yiringa so kaufe nyena arrondissement kono sika so marabolo kono wati kele me mali jamana fandana bela jene fe kaufo ka wala nyimando ntumana so mnuzige meka nyema da chiri fla tv jaka so fe jango kasika bo kono siri anikuno bana katime kono fone jele fe ka foye bono ha kono fone wati sele yeninje muso munu be barake Kenya sola mimbe wele asako bajala oye tama doke wala sa kasika na buyano dota kanyeshi malisla metonga faranyongo tomba au conseil islamique jumali manyema malisla medina nyema uka jekuluba groupe model de spirituel mission jumali manyema islamia de meton anisar njoro enfana ankara mo ase de sheriff Usman madan hedaramo ajabala la bangwani jangene bugula metama minke me bilada ye bawo abeye at sanana okumu konana lanyine bamimbe ala akeba obulo odeye kasiga na uka kanu 70 kanyeshi zamzam yumo ninka laba ka ke wati kerengene ka nyini shirfuke fe aka do kerengene ke olu ye usiratiga la fakasi la délicat momo bani ni sonjale kasani ni lada intimeli ye aye akane so se ko dangana maya ninga laba ka fuluni walimata kanyeshi tamade nunu munu nana bonyata kanyeshi amo ne abeye asana na hukumu konana bara nunu bela jene ka sura ka kunje ni la délicat mo ani do ka sanmo ye angaje ka nyamada sorole umfe nana kana Sheriff Usman malai aidrafo ana abarkada kada kan parce que aka amsa din munu banga quartier la o keleme ka aka kota bala chugumina kano boya masenkai o fayana parce que ale be yanno aleti donc ni moye boya ke kan kana boya fo vraiment sangosa o betan fi chaque 12 mai adraka anniversaire la bitani kado bari da di matukuma docteur belaja docteur mune mo be mune mununa bitana chamambay vraiment anano ni sodia de buya barkada ka no trop karamo era yelima to shifo anna wallahi on ye karamo way akira ko na soro on ye ala kira de hanyala sisa kishin ne mabay parce que an kanu fara kira modeli de am chamamba ni ka ci ayi ni man no anya yebi am fo alanti asenga alafu toujours anga yeli kana danima akada yin sangusa angana buya masenke vraiment ni tauna ko fule ni sega kana ko nanne wala kana buya masenke an woni ben ngan tabule fokata foko an yere fana kana laban jura domi an ben ngan tabule parce que karamo ko be jodam na jien kono bere bado 12 mai dorontere abeguli ka jomina abe baramina abe jigitugumina bela jele bere ba kalama donc an woni me fekan ganta buli samusa kana fu o de sebe oni ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم انصرنا وانصرنا واهدنا جميعا إلى صراطك المستقيم عليك توكلنا وأنت حسبنا نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير اللهم اهدنا جميعا إلى صراطك المستقيم ربنا اهدنا جميعا إلى صراطك المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bamako yere mara kafo gale o dagayoro konna na kabeni sibirido aptaklo klitani kele samba flani mugoni nduru ye keneba dosigla ye ka ke baranundo ye mimbe ye foroba akli folon ye nakadi afo débat public mi mbolila yere mara kafo oka musaka jaratiga leka kanyeshi samba fla ani mugoni woromo usiratigala kasangani baranyi nafayi ya marakafo agiriwali barawla abaro siriala ya marakafo manyema uchama fe furubaton olu nona blau kafara ya marakafo nyere amaba chama kan ani ya marakafo de chama munu belajini ya akanu kasiga na ke siria ye ni akili folen ni barula sigi bara na mimbe mana musaka jalatigali barauka kanyeshi samba fla ani mwonu woroma bamako yera marakafo gale konana
a baaraw siriyala Awa Jabate ani Sidi Ɲɔrɔ fɛ kɔrɔfɔw ye Kafunɛ Basidi ta ye. Ni sigikafɔ min kɛlen filɛ ni Bamako yɛrɛmarakafo fɔlɔ ani sigidala mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a kun de ka se ka sigidala mɔgɔw yɛrɛ sen don sigida yɛrɛ kunkanko kow la kɛrɛnkɛrɛnnenya la laɲiniba ani baara bolodalen minnu ni olu ŋaniyalen don ka bɛn san 2026 natɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la musakako o baara bolodalen dajira la ka kɔmasegin kɛ sigidadenw ɲɛkɔrɔ Bamako yɛrɛmarakafo fɔlɔ a bɛna ni ɲɛsin baaraba minnu ma ka ɲɛsin san 2026 ma kalanko bɛ o la kɛnɛyako bɛ o la sigida yɛrɛ bɛsɛya bɛ o la lakanako bɛ o la fo ka taa se sifinw ani musolakaw doni ma murubakala la u ka baarako ka sabati ka sanga ni sigi ye jigisigi kɔrɔfɔ ɲuman caman de fɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la musakako binakun kan min yɛrɛ senfɛ sigida den minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔna na u fana y'u hakilinataw di sani sankura baara bolodalenw bi don ba la k'o kɛ a faranga ye. Bi wula na sigikafɔ a tun bɛ budget de kan budget ye fɛn musaka min ni commune b'a ɲini san kɔnɔ ka commune la marché n'a ye ka nin don commune na ka commune la marché ka baara kɛ n'a ye ka saraw kɛ n'a ye o musaka ko an tun b'o baara de la bi ni bi ta sɔrɔla mun fɛ sariya b'a ɲini an fɛ n'a wagatiw sera an ka jigin quartier kɔnɔ an ka taa kuma ni dugutigiw ye an ka kuma ni société civile ye k'u hakilinaw ta n'an y'u ka hakilinaw sɔrɔ an bɛna n'o ye ka débat public kɛ o mɔgɔw de bɛ invité ko an bɛna sigi ka masala olu kan donc wula in na ta kun y'o ye donc masala kɛra an ka techniciens comptables u donna budget la ka expliquer fo population y'a faamuya population question fana poser an y'u jaabi wulada in na an wasara kosɛbɛ an n'an ka population bɛ ka ɲɔgɔn faamuya donc an kumana TDRL ko fana kan TDRL ye musaka ye taxi do commune den bɛɛ kelen kelen n'i ye san 18 sɔrɔ i kan ka fɛn min sara pour que i ka commune bɛ se ka taa ɲɛ maa dɔw bɛ yen olu bɔlen don a la i n'a fɔ sɔrɔdasiw i n'a fɔ maakɔrɔbaw minnu ye san 60 sɔrɔ i n'a fɔ muso min ye kɔnɔɲɛ 4 kɛ i n'a fɔ ekɔlidenw ani lujuratɔ dɔw olu bɔlen don a la mais maa tɔ fɛn fɛn bɛ yen n'i ye san 18 sɔrɔ e kan ka nin sara donc n'i y'a jateminɛ an ka commune 1 an ka population bɛ taa maa ba 60 la sisan donc n'i y'a jateminɛ an ka statistique la ni bɛɛ y'a dɔn i yɛrɛ ma k'a fɔ ko wajibi don ne de ka TDRL sara pour que n ka commune ka taa ɲɛ k'a sɔrɔ pression tɛ k'a sɔrɔ i ma ɲangi i yɛrɛ bɛ tagama ka n'a sara ni bɛɛ y'o dɔn don min commune baara bɛ kɛ a bɛ taa ɲɛ o de kosɔn an ye commission dɔw sigi pour que ka sensibilisation kɛ pour que a ka faamuya an ka se ka baara caman kɛ an ka commune kɔnɔ ni TDRL ye donc wula in na baro a kɛra wasa ye kosɛbɛ maire contannen don bureau communal contannen don conseil communal contannen don population yɛrɛ contannen don vraiment an nisɔndiyalen don wulada in na. Maa minnu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen de ye waliya in tari k'a yira k'a fɔ ni sigikafɔ n'a ɲɔgɔnnaw a bɛ kɛ sababu ye ka tuguɲɔgɔnya ani gɛrɛɲɔgɔnya don marabagaw ni maradenw ni ɲɔgɔn cɛ u y'u miirinataw di fɛn minnu bɛ sigidala mɔgɔw nin kan u tilala k'o fana laɲini u ka se ka don baara bolodalen in kɔnɔna na i n'a fɔ komi ɲamanko kunkanko yelen ka se ka mɛnɛ sigidaw la ani ka se ka kɛnyɛrɛ ye baaraw don ba la baara minnu ni olu bɛna kɛ sɔrɔ siraw ye. Bon baara in kɔnɔna budget an y'a ye a musaka budget tɛ i n'a fɔ a musaka b'an bolo prévision de don laɲini dɔ de don donc a bɛ taa 7 milliards ani dɔɔni équilibré en recettes et en dépenses donc 7 milliards a bɛ t'o la pour la commune 1 voilà bon laɲini yɛrɛ kɔni min ye o ye population k'a faamuya ka taxe ninnu sara a kana kɛ i n'a fɔ i bɛ taa maa jagoya n y'a fɔ cogo min ni a population bɛ y'a faamuya kana i ka taxe sara saracogo ɲuman bɛ yen saracogo jugu bɛ yen saracogo ɲuman ye mun ye i tagamana i nana régie la i ka taxe sara i ka régie minɛ i taara o y'a sarako ɲuman ye donc n t'a fɛ ka n da don la parce que o ye sarako jugu ye n bɛ ɲuman de fɔ donc an ka laɲini y'o de bɛɛ k'o faamuya donc ka foli kɛ bɛɛ ye aw yɛrɛ presse k'aw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya aw mun bɛ kɛ sababu ye k'an ka kumaw jɛnsɛn bɔlɔlɔw fɛ presse i n'a fɔ radio presse bɛ yen télévision bɛ yen ani presse en ligne an b'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn. Maire ka dantigɛliw la a ye nin sigikafɔ in nafa jira kosɛbɛ ani k'a yira k'a fɔ ni sigi de bɛna kɛ sababu ye musakako binakun kan a ka se ka jalatigɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ ka dannayaw sinsin ani ka se ka jamana kɔnɔdenw lakodɔn ɲɛsin ka kɛ o waleyaw ma ni k'olu dangɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ka lafiya kama ITV sigi bɛ taa kuncɛ wagati min na a kɛra bonya ni karama ni ɲɔgɔn faamu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na
bɛɛ ye ɲɔgɔn lamɛn ŋaniyaw sirila ka layiduw di k'a fɔ bɛn kɛra kɔrɔfɔ minnu kan baara bi kɛ o nasiraw kan sigida yɛrɛ ka bɔ nɔgɔ la kosɔn. Bazumana Sissoco Chualaso palais de la culture Amadou Ampateba kono o de sugantira ka bɛn ni sibiri don octobre tile 11 san 2025 ye walasa ka se ka baara dɔ danganamaya min sen fɛ kalan kuncɛ jɔnjɔn taara ka di maaw ma baara in yɛrɛ labɛnba u bɛ tali kɛ min na o de ye association pour la formation islamique AFI Aiba olu maaw ka baara labɛnnen don o siratigɛ la a baaraw kɛra sababu ma ba caman ka ye kɛnɛ kan depuis jamana ɲɛmaaw ka nɔrɔ bilaw ladala dugutigiw diinɛ ɲɛmaaw fo ka se maaba wɛrɛ caman ma ka se ka na u ka kanu yira ka ɲɛsin ni hakilina in mɔ Sherifla TV tɔgɔ la Asanatu J Traoré ani Ibrahima Kulubali olu tun bɛ. Association pour la formation islamique u ka kalanbulon carilen don an ka Mali jamana fan caman u jɔyɔrɔ ka bon maaw kalani an'u ladɔnniyali la alisilamɛya diinɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la alikuranɛ sanuman kalani ani a faamuyaliko ɲuman kalo 3 kalan kɔfɛ o kulu in tɔgɔ dara promotion Alama hinɛla Imam Mohamed Jarala cɛ ani musow ni ka lakodɔnni sɛbɛn ta ka ɲɛsin u ma promotion 3 de fara ɲɔgɔn kan kabini an ka session 32, 33, 34 an y'olu fara ɲɔgɔn kan olu récipiendaires de bɔla formation daminɛna a bɛ daminɛ niveau 1 na ni maa min tɛ foyi dɔn masalan n'i tɛ se ka alikuranɛ kalan i tɛ a yɛrɛ dɔn ka bɔ i la an b'i kalan dɔɔni dɔɔni hali n'i ye maakɔrɔba ye an bɛ formation k'i kun kalo 3 kɔnɔ a ka ca Ala fɛ n'i y'a su ka ɲɛ i bɛ kuranɛ dayɛlɛ i yɛrɛ ye ka kalan i bɛ se ka niveau 2 kɛ o kalo 3 wɛrɛ kɔfɛ tuguni i bɛ tila ka niveau 3 kɛ jusqu'à ce que i yɛrɛ ka se ka former non seulement i ka se ka kuranɛ kalan i ka se k'i ka diinɛ fana ɲɛdɔn seli kɛcogo i ka seli kɛ tiɲɛfɛnw i bɛ se k'o bɛɛ lajɛlen dɔn Ala kɛra ka tariku ani ka fara i baara caman kan diinɛ la i bɛ se ka fɛn mun ɲɛdɔn hali ni mɔgɔ m'a ɲɛf'i ye anw kana bila parce que an ye diplôme sɔrɔ an ka continuer an ka kalanw na hali n'a y'a sɔrɔ i ma continuer AFI la i jija i ka kalanbulon dɔ sɔrɔ i ka se k'i ka kalan yɛrɛ continuer cogo min na maa minnu garisɛgɛ donna kalanbulon in na u nisɔndiyalen kuma ta ni ka foli ni waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin u ka kalanfaw ma fo ka taga se hakilina ɲuman in bɔra association min yɛrɛ la walasa olu bɛ se ka ladɔnniya ani ka lafaamuya u ka diinɛ ɲɛɲinini la alhamdulillah an ye dɔnniya caman sɔrɔ centre in kɔnɔna la an ka karamɔgɔw caman bɛ yen karamɔgɔ minnu u bɛ an tɔbɔtɔ u b'an bɛrɛbɛrɛ u bɛ dɔnniya d'an ma u b'a ɲɛfɔ an ɲɛna ni yɔrɔ yɔrɔ bɛ n'an m'a faamuya u b'a ɲɛfɔ an ɲɛna n bɛ min fɔ n tɔw ɲɛna minnu tilala nin formation in na centre AFI la n b'a fɔ u ɲɛna toujours u ka continuer kuranɛ kalan fɛ u ka continuer kuranɛ kalan fɛ u kana jɔ fiyewu kuranɛ ye dɔnniya min ye n'i ye kuranɛ bila dɔrɔn kuranɛ b'i bila i m'a ye plus n'i ye kuranɛ dɔnniya sɔrɔ toujours bɛ continuer k'a kalan a tɔ bɛ ɲɛ i bolo ka taa fɛ ne b'o fɔ a bɛ k'u cɛsiri kuranɛ kalan fɛ. Minisiri min ka caw bɛ ɲɛsin diinɛ ko batoko fo ka taa se laadalakow ma a nɔra bilala kɛnɛ in kɔnɔ a ye foli ni waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin AFI yɛrɛ hakilina ɲuman bɔra maa minnu na ni ka sɔrɔ k'a jira k'a fɔ k'u ka nin waleya min filɛ nin a jɔyɔrɔ ka bon alisilamɛya diinɛ yɛrɛ ɲɛtaga la a lafaamuyaliko ɲuman maaw fɛ fɛnɛ in den fa ani a denbaya tun bɛ maa min bolo kɔrɔfɔw la nisɔndiya kan camanw de lasera ni k'a jira k'a fɔ ko nin hakilina n'u ɲɔgɔnna ninnu ni kɔkɔrɔmadonni ka kan parce que kɛnɛ nin jamana bɛ fara ɲɔgɔn kan min ɲini ani a bɛ keleya min ɲini kɛnɛ nin bɛ o de sabati parce que dɔnni tɛ dugu o dugu la i b'a sɔrɔ sariya tɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ tagabolo tɛ yen nɔ mais kɛnɛ nin ye dɔnni kɛnɛ ye a bɛ sariyaw sigi a bɛ tagabolow fana sigi ani ɲɔgɔn kanu ni bɛn a b'o sigi jamana kɔnɔna la ka kɛnɛtigiw ko o fo o la. Ni kɛnɛ in kɛra wagati ye misaliya caman de ka jira maaw la kalanden minnu garisɛgɛ donna nin waleya in na u ka dugawu don ka hadisa caman de ɲɛfɔ maaw ye fo ka taga se alikuranɛ sanuma yɛrɛ suranw ma ni o misaliya in b'a jira k'a fɔ ko kalan minnu kɛr'u kunna faamuyaw sɔrɔla la wa k'a bɛ n'u nafa ni kɛnɛ in baaraw la kumaba dɔw kɛra jɔnjɔn sɛbɛn tali ye ka di cɛw ani musow ma fo ka taga se cakɛdaw ma alisilamɛya diinɛ yɛrɛ tɔgɔ la minnu ka wuli ka jɔ ani cɛsiri bonyana kabi kunu fo ka na bila an ka Mali jamana kɔnɔ diinɛ lafaamuyaliko ɲuman ani a lasabatiliko ɲuman na ni lakodɔnni sɛbɛn min filɛ nin ye ka di AFI kalandenw ma an b'a jira u la k'a fɔ ko waleya don min bi kalo caman cɛsiri ani jija de kofɔ kalan na fo ka taga se diinɛ faamuyaliko ɲuman na.
ala kɛmɛ ka maa minnu lajarabi ni ɲɛ yeli baliya ye u ka jɛkuluba dɔ bisimilala Sherifula duba kɔnɔna na Mali silamɛ tɔn ka fara ɲɔgɔn tɔnbaw conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaw ka jɛkuluba groupement de leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ani saro ni yɔrɔ fana karamɔgɔ a Seydou Cherif Ousmane Haidara ka wolo kansigi a Seydou Cherif Ahmed Tidiane Haidara fɛ maa ninnu o nakun ye min ye o de ye ka se ka na dɛmɛ ɲini janko o bɛ se ka alikuranɛ sanuma caman sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnya ma alikuranɛ min sɛbɛn bɛ o ka sɛbɛnninw na o ko ma ko écriture braille Abdulkarim Musa ko a bɛ ɲɛfɔli kɛ a ka taama kun kan. Ni ye silamɛjɛkulu ye ni ala kɛmɛ k'u jarabi n'u ɲɛ minɛliw ye nka u n'a ta o ta u cɛsirilen bɛ u ka alako la k'u ka diinɛ ɲɛɲini k'a faamuya ka se ka ala bato lahara na ɲɛ u bolo cogo min na o hukumu de la u wula ka se Sherifula duba la kɛrɛnkɛrɛnnenya ma an karamɔgɔ Sherif Ahmad Tidiane Haidara ale y'u bisimila Sherifuw tɔgɔ la u nana dɛmɛ ɲini Sherifuw fɛ ala ye olu minnu ɲɛ minɛ u la u ka kuranɛ kalantaw bɛ a danna a kalanyɔrɔw bɛ u bolo u bɛ se k'a kalan cogo la min ni u bɛ u ka domaine kɔnɔna na u sɛbɛn bɛ sɛbɛn cogo min na a kuranɛ u mako b'a caman na u nana o dɛmɛ ɲini Sherifuw fɛ an karamɔgɔ denkɛ Sherif Ahmad Tidiane Haidara a y'u bisimila ko ɲuman na a se kɛra min ye fɛnɛ dɛmɛna ka ɲɛsin u ma walasa u bɛ se ka ala ka kitabuba in sɔrɔ k'a kalan a y'o k'u ye an balima silamɛ minnu ni ala kɛmɛ k'u filɛ ni ɲɛw minɛ u la u ye barikada foli kɛ ka ɲɛsin Sherifula duba ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma an karamɔgɔ denkɛ Sherif Ahmad Tidiane Haidara an sera yan kuranako hukumu de kɔnɔna na n'o o kuranɛ ye ɲɛ tan ka kuranɛ ye pour que kana dɛmɛ ɲini u fɛ ka se k'an dɛmɛ a caman sɔrɔli la ka da kan a min b'an bolo o tɛ bɔli kɛ ka da kan dɔ de taara Makan ale ye kuranɛ san Makan a nana n'a ye a hakili la k'a fɔ ɲɛtigiw ka kuranɛ de don donc a taara n'a ye misiri min na donc u y'a dafara u nana ye ni sɛbɛnni in de don o dun y'a sɔrɔ an ka mɔgɔ dɔ bɛ misiri kɔnɔna na ye donc o y'a yɔrɔ min na dɔrɔn ko ko nin ye ne ka mɔgɔ ka sɛbɛnni ye donc o de y'a ta ka na d'an ma donc o y'a ta ka na d'an ma min kɛ o y'a sɔrɔ anw yɛrɛ tun tɛ fɛn dɔn a la mais Mauritaniens dɔw nana an fɛ formation na ja o y'a sɔrɔ olu fɛnɛ b'a dɔn olu de ye mɔgɔ kun fɔlɔ former a la donc mɔgɔ kun fɔlɔ formeli min kɛ olu de b'a commencer ka tɔw fɛnɛ former sisan karamɔgɔ n'a ka denbaya an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a fɔ i ye min k'an ye ala kana an kɛ fitiriwalew ma i ye min d'a ma an b'a ɲini ala fɛ ala ka caman bila a nɔ la ala ka kɛ barika ye welewelekan min bɛ n bolo ka a lase silamɛba bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'i seko k'an ye pour que an bɛ se ka nin ko lataa ɲɔgɔn ɲɛ cogoya min na ka da kan n'a taara ɲɛ ɲɛtigiw bɛ kalan kɛ cogoya min na ɲɛtaw fana bɛna kalan kɛ ten ka da kan n'i kalanna nin na i formela la a tɛ k'a fɔ ko i bɛ t'i sigi bilen k'a fɔ ko a bɛ taa i dan ye ka kɔrɔna ta dɔrɔn ka kalan i yɛrɛ ye donc an ka laɲini o de ye ɲɛntan caman ka se k'o kɛ o y'an ka laɲini ye. maa min kɛra sababu ye ka na ni ninnu ye Sherifula duba la o fana ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin silamɛ bɛɛ lajɛlen ma bawo silamɛ bɛɛ bɛ fani ba la ninnu n'u ka lujura k'u b'u ka diinɛ ɲini k'a faamuya kɛrɛnkɛrɛnnenya ma kuranɛba min ni silamɛ bɛɛ sɛmɛyɔrɔ ye o ye u bɛ k'o de ɲini k'o kalan bawo ala ye u ɲɛ minɛ u la nka kalancogo bɛ yen min n'a bɛ kɛ sababu ye u bɛ se ka kuranɛ in kalan o siraw kan u mako bɛ o kuranɛw caman na a ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin silamɛw bɛɛ lajɛlen ma dɛmɛ ɲini kama ka ɲɛsin an balima silamɛ ninnu ma ka fara Sherifuw ka dɛmɛ kan. wulada in na an nana ni ala sɔnna ma ka na Sherif Ahmad Tidiane sɔrɔ a y'u bisimila u nakun ye min a n'u ye min ɲini a fɛ kuranɛ caman dilanni hakɛ la wa ala sɔnna a y'o hakɛ fɛnɛ de kɔnte ka di u ma. an balima ninnu tɔgɔ la weleweledakan min bɛ anw bolo mɔgɔ mɔgɔ mana ni imanji ye sira o sira kan ninnu bɛ falajɛ ija de la ni o ye Alassane Haidara a n'a ka mɔgɔw an b'a ɲini silamɛ ɲuman bɛɛ fɛ an b'a ɲini ala ka jɔn ɲuman bɛɛ fɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka ninnu dɛmɛ sugu o sugu la pour que u ka kalan bɛ se ka kɛ cogo min na parce que ninnu ye dalilu de jɔ bɛɛ la mɔgɔ min ɲɛ tɛ ko la n'o sera ka kuranɛ kalan k'a dɔn k'a ka sariyaw dɔn k'a ka diinɛ dɔn o kɔrɔ anw ɲɛ filatigiw dalilu t'an si bolo lahara o la an bɛ wele min da mɔgɔ mɔgɔ mana nin mɛn i bɛ se ka dɛmɛ min kɛ u ye o dɛmɛ kɛ u ye ni ala sɔnna ma
an mago bɛ silamɛ bɛɛ ka dɛmɛ la u ye ni Ala ka jɛn ye. Ni baara in bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra nisɔndiya kɔnɔ ni ka laban ka kuncɛ ni kuranɛ in kalali ye sɛbɛnli la u ko min ma Braille o kɛra an balima dɔ fɛ Ala kɛmɛ ka min filɛli ɲɛ minɛ a la. Bismillahirrahmanirrahim. Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. فكذبوهما فقالوا إنا إليكم مرسلون. صدق الله العظيم. La célébrer awni lala kuyati de binyon sore bawni wege sobo ka dansigi bibonga kuna hono sore la minzere ka fara nyonga ka bentu me kuna hono diso manyama ya sofe ka ufo ka walima do malikona ani maliko ka fola ka ben ani basigina mali jamana konna na fara se jef na na brajenema aka me jen wati wore.